ɲɛmɔgɔw sɔn an k'u kɛwale kɔrɔ lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka jamana ye u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ an m'an ka fili abada an m'an ka fili cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'u y'u bila u jɔyɔrɔ la bi jamana in kɔnɔ an bɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn na an bɛ bɔ a kɔnɔ o kɔnɔ an ka fara bɛ se ko ni an ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ o de b'an bɛɛ lajɛlen kisi n'o tɔgɔ di sɔgɔma. Presque ini sɔgɔma nba ye don kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ foli lase maaw ma b'an lamɛn kosɛbɛ o de daminɛ Azizi la o y'an furakɛba ye Amina fo Saran demi bari o b'an fo laadala foli la an b'a daminɛ directeur a n'a ka denbaya ni waati na ka taa yɛrɛ bɛ so a bɛ émission lamɛn an b'a fo k'a barika da ani foli bɛ fɔ a n'a ka denbaya fo baba ko fɔ bari an balimamuso fila kun bɛ radio kalifalen m'olu la n'o ye Yasan Dawe ani Kayatu donc o fo o barika da a yɛrɛ ɲininka a ka cɛkɔrɔba fana ɲininka a la ka hali bi ma taa mɛ an kɔrɔ denbaya ala ka taa fanga d'i ma a we o fo k'o barika da an kɔrɔkɛ Bula ani Fanta olu bɛ fo k'o barika da nin waati in kɔnɔna na n'o y'an terikɛ ka dɔn a segin ka na sen furakɛ la alu Badara Saja fo k'a barika da nin waati in na a b'an lamɛn sida an ka cɛkɔrɔba b'an lamɛn aw wolobaw waati in na bɛɛ b'an lamɛn na ka taa sibila lase maaw ma kaɲɛna 26 mars in na ka foli lase o bɛɛ lajɛlen ma 26 mars kɛlɛkɛlaw aussi ma k'o fo min y'a kɛ ŋaniya ɲumanya la parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔna na bɛɛ ni ŋaniya dɔ kɛlen kɔnɔna na maaw man ka tɛmɛ n'u bɔra ko jamana in hakilina don ko jamana in ka taa ɲɛ Allah subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye a furesiw ma dɔn maaw ma kaɲana bi nɔrɔ kɔnɔna na ani ko min kɛra jamana yɔrɔ bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala se b'ale de ye ale de ko ka taa deli k'a tɔgɔ sama ka ka d'a ye k'a fɔ an bɛ Ala deli a ka hinɛ jamanadenw na a hinɛ jamana na Ala ka ɲumanya k'an bɛɛ lajɛlen donc n'an ye foli kɛ i y'a fɔ cogo min na dɔrɔn an da bɛ don tile fila in na ka taa min kɛra lakanabaliya la jamana in kɔnɔna na min b'an hakili lase an b'a daminɛ kunun wula fɛ Mopti précisément vers 19h15 waati polisikɛ dɔw o polisiw sigilen u ka da la maa fila ka dɔ o nana moto la o moto in kɔnɔna na o ye moto jɔyɔrɔ mɛ ka se ka mugu wuli polisiso da la ka polisiw sigilen maa kelen kaɲana la an bɛ taa sibila la kɛ ka taa sen ka tɔn o ma maa kelen yɛrɛ banana kosɛbɛ n'an b'a f'u ma ko Mopti Medina Kura donc a kɛra yen n'an ye jateminɛ kɛ aussi komi jateminɛ kɛra k'a fɔ Menaka ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ mugu jugu filila mugu jugu mɔgɔw t'a dɔn concrètement mɔgɔw t'a dɔn ni Balkan de y'a fili u ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fili donc o kɛlen ni mankanba ye fɔ tubabuw ye o dabɔ la k'a fɔ ka donc olu ka maa tɛ anw sigilen don k'a lajɛ ka donc mɔgɔ wɔɔrɔ kɔni denmisɛnninw ka donc olu kaɲana o ko la donc an bɛ dugawu kɛ ka donc o la hakili jagabɔ la aussi ka donc nin kuma in tɛ se ka kɛ n'an ma taa Niger fanfɛ yɔrɔnin na ka munumunu ka na tile fila na n'i ye jateminɛ kɛ ka taa fɔ min ma les 3 frontières o 3 frontières Tiliya n'o o bɛ Niger fanfɛ n'o ye duguni dɔ ye le 21 an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ 70 ka dɔnko y'o de faga mɔgɔ 70 fagalen dimanche ka dɔnko min dara o kan maa 100 ani mɔgɔ 30 ani kɔ o y'o faga o sɛbɛnni kelen de kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ anw fɛ militaires ka dɔnko mɔgɔ 30 ni 7 ka dɔn kuma bɛ fɔ ka dɔn olu kaɲana kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ nin kɔnɔna bɛɛ la hakilina jagabɔ de bɛ kɛ an ka magasin d'armement n'o kɛra lundi don le 22 mars 13h tuma a Gawo tasuma ka dɔn ko ye magasin minɛ ka dɔn magasin in an b'a fɔ ma k'a soufflé la ka fanga dɔn kisɛw cira ka dɔn mɔgɔw jatigɛra kosɛbɛ mais solution sera ka sɔrɔ a la ka dɔn o y'a maîtriser insécurité min kɛra tile fila in kɔnɔna na o ye nin ye ka dɔn a bɛ hakili jagabɔ kɛ Mali ani Mali kɔ kɔnɔna na hakilina min kan ka kɛ pour que lakana in ka se ka sabati ayiwa n'o tɔgɔ halisa lakana wɛrɛ tɛ fan bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ muso in na maa 37 an ka denmisɛnninw na olu tanyana o danna yɔrɔ min na a tɛ se ten n'i y'a jateminɛ ani tubabuw yɛrɛ daga yɔrɔ a ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ se k'a fɔ wala ni ɲɔgɔn janfa nin ye janfa de ye wa an bɛ se ka mun fɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ tubabuw bolo ye ani minɛn minnu b'olu bolo
n'o ye ka matériel ye minnu bɛ se ka mɔgɔw ye yɔrɔ jan na o caman b'olu bolo mais munna Mali fana kɔnɔ yan an bɛ ni ɲɔgɔn kumaba wuli k'a fɔ k'u bɛ taa mɔgɔ dɔw remplacer avion de surveillance tɛ olu kunna o kɔni avion de surveillance ko min fɔra avion de b'an bolo ou bien avion t'an bolo. N bɛ fɔ k'i barika da président donc ni i da don ko la an bɛ an hakilinata fɔ an n'a man di dɔw ye. Parce que ni jateminɛ kɛ d'abord sani an k'a fɔ an bɛ ba tɔw ma il faut k'an ka bagan yɛrɛ ma fɔlɔ i hakili b'a la tuma dɔ la mission dɔ dɔ la ka kɛ Niger ni Mali ka to ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ ma ko patrouille an bɔlen o ko la ka na militaire dɔw kumana militaire dɔw kumana Niger mɔgɔw yɛrɛ kumana k'olu taara patrouille la Mali nga ne jateminɛ kɛ Toyota ani Kia ko dɔrɔn de b'an bolo ko mɛ ko n'i ye Niger jateminɛ hali u ka mɔgɔw bɛ taa banabaatɔ mobili min na n'an b'a fɔ ko ambulance k'o bila bilalen de tun ko donc foyi tɛ anw bolo char t'anw bolo nka donc anw tugulen anw ta ye Toyota ani Kia ye ko Nigériens yɛrɛ y'i kanto ko kɛlɛ bɛ se ka kɛ ni Kia ani Toyota dɔrɔn ye cogo di k'a sɔrɔ ko bilalen t'i la ko n'i bɛ fɛ ko mɔgɔw kana ye attaqué tu es obligé ka disposition dɔw ta min b'a to hakilina na baaraw kan ka se ka kɛ donc pour que jamana ka se ka donc bɔ ko dɔ la ko n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na hakilina caman fɔra min bɛ mɔgɔw hakili sɔn pour que k'ale kɛ baara bɛ kɛ cogo min o de la kunun ni y'a ye internet la ko soldat ko militaire dɔ ko dégradé la dɔw y'o kɛ tɛgɛrɛ militaire den kelen ko gradé la ko o ye n t'a dɔn galon jumɛn de b'o la ko y'o jigi a ka kɛ n t'a dɔn ko adjudant don an t'a dɔn ko o dégradé wa n t'a dɔn o b'o kuma fɔla ne ma sɔn k'a tulo don a kɔrɔ n t'a dɔn ko kɛlɛ min kɛra k'a ye erreur kɛ wa n t'a dɔn n ko ni erreur bɛ kɛ n ka dɔn maa min bɛ Bamako n ka dɔn a kan ka daminɛ o de la parce que min don redéploiement bɛ kɛ terrain kan cogo min c'est le chef d'état-major général des armées le premier conseiller du président de la République arme b'ale de bolo minɛn bɛɛ b'ale de bolo ni maa kan ka ɲininka ka taa min kɛra sur le terrain c'est lui parce que déjà ale de bɛ disposition n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na armée de l'air armée de terre transmission a bɛɛ lajɛlen bɛ maa kelen min ka disposition kɔni crise bɛ yen o ye chef d'état-major ye mais redéploiement kan ka kɛ cogo min l'utilisation des hommes sur le terrain chef d'état-major donc maintenant n'i y'a ye k'o ta nana ko avion ma se ka t'o accompagner pour ka se ka sira dégager ka bɔ yen et que nka ko char tout la nata ko n'a kɛra ça veut dire qu'il y a problème et donc ils doivent répondre pour nous ça veut dire a ka ɲɛfɔ jamanadenw ye nka qu'est-ce qui se passe et Ibrahim Boubacar Keita ni olu yɛrɛ tun ye baara kɛ maa caman b'o cɛ nka ni min ye i bɛ ka ye baara et o y'a yira anw na k'a fɔ ko l'armée avance na donc avec puissance comme minɛnw sanna ka donc o de y'a fɔ n dɔgɔnin a tɔgɔ n burankɛ ka taa n dɔgɔnin ka taa donc Wale ale tun ye chef d'état-major de l'armée adjoint ka donc o kɔnɔna na olu ni karu ninnu de tun b'o ka baara n'u ka fɛn caman kɛra et donc aujourd'hui il est important que mɔgɔ caman b'a kɔnɔna na min bɛ kule la olu yɛrɛ tun bɛ dispositif kɔnɔna na dans le commandement militaire min bɛ fɔ CNT ɲɛma Kati tun kalifalen b'ale de la donc a b'a kalama aujourd'hui an bɛ se ka na bɔ ka taa ka mandat kɛ pile ka tila k'a fɔ olu da donc en son temps ces chefs militaires ont dit que donc l'armée avance et que moyen bɛ d'u la donc ils sont dans les conditions min kɛra o ye an ma deli ka kɛ maa si n'o ye tiɲɛ ye au moins aujourd'hui ka donc ni déplacement min kɛra ni mɔgɔ sara qu'on situe la responsabilité ni min dɔn ka taa k'i soit connu Moussa Kantara il faut qu'il soit connu c'est un terme militaire il faut que la personne soit connue on ne peut pas continuer avec l'hypocrisie et des films séries dans l'armée afin qu'on fait des voix. Il est important que les gens répondent de leurs actes parce que donc il faut que quelqu'un réponde. Au début, si le chef d'état-major n'est pas capable de le faire, il faut le remplacer. Si dans le commandement militaire, il faut soutenir la responsabilité. Donc nous marquons jamais une armée sans punition, une armée qui a fait fou. Faites voir qu'on a ça peut pas marcher. Donc il est mieux fort. Maintenant concernant la France, mais il y a mis des soignants mais quand faut avion d'Otara attaque de quelle boîte mais quand la cata mou ça fait quand tu quand tu sur un parquet. Ça avec nous avec ça pour toi de temps. Donc toi pour de temps même les armées tu observé toi où. Maintenant comment toi vous c'est la table de l'école et ce qui est plus grave et qui n'est pas acceptable. Bi nord souvenir de gâteau mais parce que au Canada
ani o ka drone espion olu b'o bolo ba donc tout ce qui se hali missile bina nord no way mais en quoi quand elle attaque bique en quoi le monde se regrouper en quoi plus de 100 motos se kana bo attaquer que ça soit au Mali ou au Niger ou en Mauritanie ou au Burkina Faso car faut qu'on nous dise donc ça veut dire qu'il y a un problème. Il y a un problème. C'est pour cela que je dis, nous avons fait solution à ce là. Il faut que le Niger, le Mali, la Mauritanie, le Niger, le Burkina Faso, le Mali des 3 frontières, donc il faut que Olu Bekasaka Kanyama à 100 à 150 km de la zone, quand il y a dans les normes, on fait que ce soit des camps blindés, il y a des camps blindés, mais d'abord, il y a un bécala, char, il y a un bécala, avion Jigisou bécala, au camp nous savons et commandé par des généraux, général Kéléglé, général Flakabla, et que les moyens de communication des dernières générations à Kadoum pour la coordination, parce que tu vois, appuyer que les moyens satellitaires soient à notre disposition, le commandement militaire va coordonner entre ces 3 pays et appuyer par l'arrière les dispositifs tactiques. Donc l'opérationnel sur le terrain doit être géré par nos hommes et l'extérieur ne fait que nos extérieurs académiques quand on développe des avions donc avec d'autres pour attaquer pour l'appui feu mais mine donc tout ce qui est tactique, tout ce qui est opérationnel à un pays ça va maintenant avec les hommes au moins si ça plus maintenant à peu près de 500 à 1000 hommes à l'entour là nous pouvons carrément aujourd'hui dans les 3 frontières éliminer parce que le problème qu'est-ce qui se passe nous il faut attaquer les gars on combattre nous attaquer nous matériel Burkina nous attaquer nous matériel Niger ou les Fagnon donc ni aux 3 frontières dans ça le compresseur d'eau et que les moyens aériens nous appuient dans ça nous pouvons mettre fin à ces histoires de nourriture et nous pouvons mettre fin contre l'État islamique, nous pouvons mettre fin contre les grands terroristes et les bandits et maintenant impossible individuellement mais si l'État refuse de le faire s'il refuse de prendre ce commandement en main et que quand on français des français pour l'attaque or nous pouvons mutualiser les ressources là et que au niveau communicationnel et qu'à un téléphone donc à la satellite automatique tout ce moment on est traché donc il sera appareil électro à peu près 2000 lignes et 2000 lignes portable à bata et l'appareil ne coûte même pas plus de 500 millions donc nous sommes donc entre nos 3 frontières commandement et que ces gens là soient logés avec les hommes sur le terrain et en opération on fera des nettoyages avec patrouille que nous fait on essaie de gérer ensemble on coordonne l'opération ensemble on va sous les 24 heures sur 24 heures avec des surveillances dans le local dans le cas contre Nanyam Baoula quand compter français des camps quand on compter Europe des camps on va continuer dans ces histoires le peuple souverain le peuple même pour la sous la cana par au date fouille tous ces gens on va les mettre dans des situations chaotiques et on a donc avec Chi parce que même que la Niger c'est la catastrophe au Mali avec les 100 et quelques hommes tués au niveau clé de la Niger il va au clé de la Burkina Faso dans 1 mois à clé de la et donc pour ça il faut créer les conditions pour que pareil dans ces cas beaucoup très dignement pour qu'on a bonne comme non to bondo go généraux mun depuis événement nous garano coup d'état nous ça nous va coup d'état kana bla me dominer ko bi généraux juli yara be mali kono ya o généraux nous be ro ma ku risque joro ku jorate kelen na généraux ko fara nyonka ka papier do ka ko ko ka barake président jatine ke na mali la na cheni babi kana anda na so ma na do aya ka coup d'état keli kana se wati do et mis en promotion chez nous de Oyo promotion chez parce que armée
ni ne ka kɔrɔ ni e ye ni ne ka kɔrɔ ni e nommé na ne santala dɔ kɔrɔ ye ko ne ka taa so est-ce que o kɔrɔ ye ka taa so généraux ninnu tilancɛ bɛɛ o y'o bɛɛ gɛn ka taa so o bɛɛ ça veut dire o ye baara bolo o bɛɛ taa so aujourd'hui o bɛ min na bi la majorité des généraux o bɛ foro de la ka yala bɛɛ b'i ka foro sɛnɛ na bɛɛ b'i ka tulan na bɛɛ b'i ka dɔn développer au contraire o kɛra généraux de chambre o ti ɲini ka bi ninnu nalen muso ye coup d'état min kɛ i bɛ ka maa min ye baara kɛ ni i bɛ ka ye mais généraux ninnu min bɛɛ bɛ yen bi o bɛɛ bɛ kan kɔnɔ o bɛɛ dalen don kan kɔnɔ donc o bɛ to ka foro de la ka taa dɔn o mobili b'u bolo o bɛ to ka foro la ka taa dɔn o so jarajabɛrɛ donc o de kɛlen don ça veut dire qu'on les a tous o y'o bɛɛ bila tous la or aujourd'hui pour moi n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min normalement bureau dɔw kan ka sigi na donc ces gens là cɛkɔrɔba ninnu expertise bɛ min na olu kan ka wele ka na ka lajɛ baara in kɛ cogo ale na juguya ye aujourd'hui maa o maa bɛ commandement na hali maa o maa bɛ ka taa dɔn commandement na bi ka taa les jeunes bila ka taa mais hali école de guerre hali école de guerre ma Camara y'i to école de guerre la a ma ban a nana ministère Diarra y'a tɔgɔ ye le ministre de la sécurité a ma école de guerre Wagé, je ne passe pas dans l'école de guerre. Mais je vérifie, même dans les barres, il faut que je l'école de guerre. Donc, il y a des gens qui ces jeunes qui sont là aujourd'hui dans le commandement. La majorité n'a pas fait l'école de guerre. Du coup, il y a des secrétaire général à donc, je me pose la question nous nous trouvons de dons pour que les barres soient là. Nous ne pouvons pas nous dire. Mais concernant la haute méthode, au Pékin, donc, ambassadeur, au Béla, la présidente maçon au boulot parce que Mido ale se ka faamuya k'a fɔ an bɛ guerre la bi ka fɔ ka donc i bɛ tila k'o généraux bɛɛ nommé k'o bila donc dire k'a fɔ donc o si k'a fɔ maaw ka généraux ninnu n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ baara kɛ armée na a ma tɛmɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 donc a tɔ bɛɛ bɛ so bon sur les ne tun bɛ bɔ yen tuma min ne tun ye liste kɛ n ka k'a lajɛ san o san donc ne tun ye a baara kɛ n ka donc pour donner la liste des généraux maliens. Entre mes nous sommes à peu près à 75 Au 70, la 35 était déjà décédée. Donc, il y a donc ça, avec tout aucun autre, donc, même Bekanyana, Kalo, et la Gela, donc, voici en gros, donc, il y a peut-être trop pour moi, mais or, ni a jeté les gars, et de nous a heureux et mis, allez, même bien à la camarade. Cɛkɔrɔbaw bɛ yen ka tɛmɛ aw faw bɛ yen mais kɔni y'a ye ka kelen kɔni bɛ baara kɛ n'a fa ye n'o ye Ture ye n'o ye secrétaire général ye a fa bɛ yen ka tɛmɛ a bɛ balo la et que n ka cɛkɔrɔba ɲanama don donc ale bɛ baara kɛ n'a fa ye ka tɛmɛ a tuba ɲini sinon tous les autres là les généraux o y'o bɛɛ bila retraite la ka taa cogoya dɔ la pour que ka t'o da kana don a fa c'est pour cela or ninnu min ye min kɛ dɔw ko k'o bɔra Saint-Cyr la école ɲanama na partie des diplômes l'expertise ko dɔnniya sur le terrain c'est zéro à la base. C'est pour cela, tout travail bien fait a un résultat. Ce que tu ne connais pas, expérience timide, ce n'est pas les diplômes qui feront en sorte que comment tu seras gagné. Il faut avoir l'expertise, il faut avoir donc la technique, il faut connaître sur le terrain ce qui se passe. Les mamies n'ont du tout donc ils tiennent à quel niveau. Mais ils étaient plaisants donc d'avoir des postes de responsabilité. Au contrôle de le paquet général, donc pour que ça gagne. Mais nous, le formateur, il est militaire ou la catastrophe sur le terrain. Nous, on va combat gagner. Finalement, ils reviennent donc pour prendre le galon des général en beau position. Nous avons un baro sen filana an bɔ la ka bala kɔnɔna na an bɛ taa fɛn min ye 26 mars don bubakari don n'u togo i bɛ se ka hakilina jumɛn di maaw ma i bɛ se ka maaw hakilila jigin dɔɔni 26 mars yɛrɛ a sɔrɔla cogo jumɛn fɛ a nana cogo jumɛn na n b'i fo k'i barika da ni n ye foli kɛ ka barika da ka i fo kosɛbɛ n bɛ tila ka foli lase n kɔrɔkɛ a bɛ émission lamɛn na a ko k'a fɔ dans qu'il partage effectivement totalement ma vision i b'a dɔn jɔn le général Bamba général Bamba ne tun kɛra armée de l'air cɛbɔ ye sécurité d'état la a ye baara kɛ Nations Unies na général Bamba maintenant ko a kɛra
armée de chef d'état-major général Bamba a kɛra ministère de la défense ségalier général Bamba ma bato ma de armée kana olu bɛ sigilen bɛ so bɛɛ sigilen so o bɛɛ sigilen bɛ so olu de ta dɔn ma dɔn a yɛrɛ ka mɔgɔ taara nɔfɛ ko bɛ taa n'a ye a ko quartier mɔgɔw taara so ma ka taa o yɔrɔ bɛɛ minɛ a ko ti quartier mɔgɔw ko b'ale de kɔ a nana a donna mobili nɔfɛ ka don mobili kɔnɔ ka taa o nɔfɛ Kati a ye se ka ko kɛ cogoya dɔ la passation kan ka kɛ na o nana don dɔ kɔnɔ ka taa bɔ bolo kɔnɔ ka taa ko problème t'a la ka taa taara so depuis yen ka taa so c'est pour cela a ye message ci k'a fɔ il est totalement d'accord avec moi mon général du show gardé donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka foli lase maa o maa taɲana kɔnɔna na n y'a fɔ ye ko ni armée bɛ dilan il est important que ni cɛkɔrɔba ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ dɔ dilan o hakilinaw ta o ye expérience min sɔrɔ baara bɛ kɛra cogo min erreur kɛra cogo min na o bɛ se ka fɔ denmisɛnninw ye parce que olu wolodenw o ninnu bɛɛ don ekɔli la a bɛɛ y'o denw de donc mais ni denmisɛnninw ko ko tɛ faw la gɛlɛya bɛ kɛ ka taa donc ça veut dire aujourd'hui cɛkɔrɔba ninnu caman denmisɛnnin parce que ɲɛ bɛ ninnu kan n bɛ to k'o provoquer cɛkɔrɔba ninnu jingare ni tɔw ma dɔn to ka fɔ ko c'est même promotionnaire ye mun ye c'est-à-dire an bɛɛ nommé la de gɛrɛ kelen na ne ka cɛkɔrɔbaw don n faw don nka tɛmɛ n b'a fɔ ma ko des promotionnaires o cɛla mɔgɔ tɛ yen ne tɛ taa min ka so ne ni min tɛ baro kɛ n ka dɛ ko ka kalan parce que n'i ye chance sɔrɔ ka ni cɛkɔrɔba ninnu ka kalan dɔn i bɛ armée dɔn c'est pour cela bi don n'o ye 26 mars ye spécialement n bɛ tâche bila kɛ ka so anw tɛ se ka kuma 26 mars la n'an ma cɛbalenw kuma fɔ mun de nana anw ye 26 mars la gɛlɛya de kɛra jamana kɔnɔ n'i ye processus ta k'ale fo ka na se yɔrɔ dɔ la coup d'état min kɛra en novembre 1968 jamanadenw hakilila ko gɛlɛya min bɛ yen Modibo in ka dɔn ko gɛlɛya min fɛ Ala ka hinɛ a la dalen ma kɛrɛfɛ yan olu fɛ ka dɔn ko jamana taabolo man ɲi Modibo tun dara maa dɔw kan jamana ka kɛ sɔrɔw ka se ka kɛ jamanadenw ka se ka hɛrɛ mais a ma min faamuya ka tɛ dɔn jamana gestion kɔnɔna na tiɲɛni caman kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko opération taxi n'o ye maaw wele ka na ka dɔn k'a lajɛ jamana bɛ taa bolo min kan Modibo y'a sɔrɔ don ancien combattant yɔrɔ la réunion kɛra fɔli la min ɲɛfɔra anw ye ani an min kalan sɛbɛn kɔnɔna na Modibo y'a sɔrɔ ka tɛ dɔn ale ni cadre bɛ jɛ baara la ka tɛ caman y'a kɛ o don Modibo kɔnɔ hali n ka fanga in bila o ka fisa ka tɛ dɔn ko nin ko in ka continuer o kama natɔ la coup d'état kuma fɔra ye a ma sɔn ka dɔn ko n'o y'a ka EDK ye hali mɔgɔ kelen ka ci donc o y'a minɛ kungolo sira kan ka na n'a ye o ko bɛɛ kɛlen Musa nalen maaw hakilila ko yɛlɛma tun bɛ kɛ mais banbaw don entre eux CMLN o ɲɔgɔn dun fo k'a ban ɲɔgɔn dunnen k'a ban fagali kɛra on va arriver dans les années 1978 parti kura kan ka sigi n'a bɛ fɔ o ma ka dɔn ko IDPM o IDPM kan ka denmisɛnninw ka baara kɛ i n'a fɔ IEGF IFM donc ninnu de tun ye jamana gestion daminɛ mais gɛlɛya min nana ka kɛ ka dɔn ka armée kɔnɔna na armée politisée la o kɔni jɛlen don armée politisée la o ye armée politisée Musa Tarawele ye armée politisée parce que n'a pour que ka kɛ ɲɛma ye f'i ka kɛ parti maa dɔ tigɛra fɔlɔ nana ka gɛlɛya don jamana kɔnɔ Musa tun bɛ élu avec 98%, 98,98%. Jamana préoccupation est à tout la date. Maaw tun bɛ siran de sɔrɔ min kan ka kɛ pour que jamana ka taa ɲɛ école karamɔgɔw kan ka don da la cogo min n'i ye jateminɛ kɛ militaires kan ka bila ka taa ɲɔgɔn da la cogo min n'i y'a jateminɛ kɛ ka dɔn ko c'est-à-dire sɔrɔ kan ka taa cogo min sur le plan économique gɛlɛya kɛra nin bɛɛ la n'i hakili b'a la ni i y'a jateminɛ anw ka togodaw la gardiw de tun ye ɲɛma ye ni hakili b'a la o tɛ o de tun bɛ ka to commandant ka sécurité kɛ o waati in kɔnɔna na bɛɛ bɛ siran ni commandant taara hali ni impôt kan ka minɛ bɛɛ tun bɛ jɔyɔrɔ ni commandant ni garde taara ka ka so o tellement sɛgɛn tun b'o la o ka finiw tun bɛ kala ni ka da ko gari ye ka da ko den sutu don
ni ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na o gɛlɛya de nana ka fara ɲɔgɔn kan ka ekɔlidenw ka gɛlɛya fara ɲɔgɔn kan ka na multipartisme ko yɛlɛmani min ka taa dɔn maaw b'a fɛ maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ en 1991 k'a fɔ k'a fɔ ko Musaka fanga na k'a ka bɔ yen o bɔra yen ka dɔn dɔ mun nana ka kɛ san'a ka se en 1980 jateminɛ kɛra k'a fɔ kɛlɛ min kɛra ka dɔn ekɔlidenw ka kɛlɛ Kabara nana ka sa kɛlɛ min kɔnɔna na ekɔli datugu ekɔli datugulen min ye se sɔrɔ caman bila ka Mali to dɔw taara Dakar dɔw taara Guinée dɔw yɛrɛ taara ka taa dɔw ye bourse sɔrɔ ka taa Russie dɔw taara sɔrɔsiyaw a ma kɛ bɛn donc o kɔnɔna na gɛlɛya nana ka kɛ donc o gɛlɛya processus de continue jusqu'à en 1991 ni maaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ bolo da AIM nana ka créer le 27 octobre 1990 parti fɔlɔ min n'o ye politique parti ye n'o créé la o ye association Sénédi association Sénédi créé quelque chose de l'État association Adémakiri donc nous de farala ɲɔgɔn kan Cabral ka activité la le 17 mars mouvement daminɛna dɔɔni pour que kɛlɛ bolo ka da kɛlɛ bolo dalen ka dɔn mɔgɔw bɔlen manifestation na nafa cira mɔgɔw joli la o kɛlen ka dɔn a nana ka tasuma don ko la donc Bamako manifestation daminɛ o manifestation daminɛna olu de kuma ka kɛ k'a ban militaires y'a kɛ répression ye parce que o y'a sɔrɔ ka dɔn Musa ale ka hakilina na ni hakilina y'a ka discours dɔw lamɛn yɛrɛ k'a bɛ a tɔgɔ de ka a laban ka dɔn ça veut dire min bɛ kɛ ka kasange ko bɛ ban k'anw baw ka tafe bɛ kɛ kasange et k'a bɛ misɔrɔ siri ka tasuma siri an kun na donc ni discours ninnu lamɛn a tun t'a yɛrɛ bolo parce que a tun diminué don donc o la ka o discours o de a ka yɔrɔ ka dɔn apaiser a ma yɔrɔ apaiser a ye tasuma tun ka dɔn donc mɔgɔw y'a fɔ ka tɛmɛ tuma dɔw ni hakili b'a la don a kan ka discours yɛrɛ kɛ mɔgɔw kan ka sigi k'a lamɛn sufɛ nana mɔgɔ sigi la jusqu'à quelques heures discours ma bɔ donc o nana ka kɛ gɛlɛyaba ye manifestation daminɛna anw ekɔlidenw le 19 mars na dɔn an ye réunion ba kɛ o réunion ba na k'a ɲini k'a fɔ ka dɔn Musa Traoré bɛ continuer na cogo min faliw bɛ kɛra cogo min ka dɔn an ti jɛnɛ ka dɔn il faut que anw k'a lajɛ école condition ka yɛlɛma et en même temps multipartisme ko kuma min bɛ fɔ ka dɔn ka se ka labɛn an ye ni parti politique ninnu yɛrɛ sɔrɔ a kɛlɛ kɔnɔ mais o y'o de fɔ ka dɔn anw ka manifestation ninnu kɔnɔna de la association de créé la ka dɔn o y'a sɔrɔ ka dɔn association de kuma dɔn parti politique tun tɛ Adama tun tɛ parti politique ye Sinidi tun tɛ parti politique ye mais olu tun ye association donc association ka dɔn comme AIM ye association ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ manifestation de kelen fo gɛlɛya nana ka don a kɔnɔna na mɔgɔ fagaw kɛra mɔgɔw banana a kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn minɛ finalement an ye ɲɔgɔn minɛ an ko donc ni nin yɛrɛ de bɛ ten an ti IDPM ko la donc il faut que multipartisme de ka créer parti bɛɛ ka se k'i représenter pour que yɛlɛma ka se ka kɛ jamana la et que maaw ka kuma parce que Musa Traoré ka waati la ne tun kuma na e tun bɛ tunu e bɛ da don baara de la e tun bɛ tunu donc o ko nana ka gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la donc il fallait libérer la parole kɛlɛ fɔlɔ min kɛra radio privé fɔlɔ daminɛna o ye radio bamana ye radio privé dɔw wɛrɛ daminɛna o ka a bɛ radio sabanan kɔnɔna na o baaraw nana ka kɛ ka taa bila directeur bɛ se k'o tɔ ɲɛfɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan et en même temps journal dɔw bɛ yen ka dɔn ko n'a fɔ la Roue ka dɔn ani ka dɔn ko Oro olu dayɛlɛ donc o y'a sɔrɔ olu tun taara kalan kɛ a bɛ fɔ min ma Russie olu donna karamɔgɔ Njayi ninnu ka dɔn la o dɔw Oro dayɛlɛ ka dɔn ko ani Sadu baara nana ka daminɛ o la an continue radio bamana ye radio fɔlɔ ka da yɛlɛ donc kuma fɔla ka di maaw ma donc o nana ka ne kuma tɔ ka taa o talen ka dɔn ka magma ninnu de tun y'a ɲɛma fɔlɔ o ye radio la ye donc an ye baara daminɛ o processus nana ka se ka dɔn fo ka na gɛlɛya nana ka don aw ni INTM ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔn pour k'a fɔ INTM ye kɛlɛ bɛ cogo min na ka mouvement démocratique la kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ bɛ faga la cogo min on ne peut plus continuer min yɛrɛ ye kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛ c'est le vendredi noir n'a b'a fɔ le 22 le 22 ka taa maaw ma bɔra i b'a fɔ ko ye drogue de ta maaw ma bɔra ka taa mɔgɔw bɛ ci la o donc mugu nana ka ca hali fatɔ min bɛ Gabriel Touré dala fatɔ caman tun bɛ yen o y'olu faga donc ko nana ka kɛ mɔgɔ tun bɛ opéré presque ka dɔn Gabriel Touré ka dɔn da la ani hakili b'a la ka dɔn ni video dɔw ye Assa Cissé ka dɔn ala ka hinɛ la a den Aramatula ka dɔn faga la cogo min donc ka kisɛ k'a la ka taa a bɛ kulela ka dɔn mɔgɔw bolo cogo min donc mais ko nana ka gɛlɛya cogoya dɔ la adamaden kɛra i n'a fɔ ko fɛn wɛrɛ o kɛlɛ nana ka wusu maintenant Musa an ye mun fɔ an kɔni pour que nin kɛlɛ ka se ka ban Musa yɛrɛ ka maa sur le plan économique se bɛ min ye n'o bɛ Musa supporter la
commerçants, donc il faut les mettre dans des situations difficiles. C'est comme ça que ma femme tire aussi à la réunion, comme militaire ou de ma femme tire. Aya les au bas au faux yoromi, au quartier mais qu'on a, n'ayo pas au sommet, ayo takat au flicolon, ayo déou takat flicolon. Nous qui là, ils vont protéger leur famille au yoromi. Comme ça, quand comme un acteur nous y a comme il est là, et les gens sont en train d'aller contre les forces armées et de sécurité, au sommet organisé. Donc avec tous ces gens là, coup d'État le 26 mars 1991. Donc au 26 mars 1991, mais au delà de la sécurité, on a fait, on a tout pour place, yɔrɔ min ka dɔn n'a fɔ o kɔfɛ bi n ka dɔn musa fɔlɔ tun losi le yɔrɔ min dɔn o kura mun de b'a jɔ le yɔrɔ min k'an ka t'o sɔrɔ yen an ko an tɛ da militaire la parce que musa tɔrɔ nana a ko k'a bɛ kalo 6 de kɛ ka taa donc a ye san 23 de kɛ donc an tɛ t'o nɔfɛ o ka na anw sɔrɔ yen a tɛ tɛna ka mɔgɔw nana bourse de travail la donc an sigila an kumana o don ɲɛ b'a kan ban kɔnɔ maître de b'a ala ka hinɛ la ɲɛ bɛ karan bɛ la ka taa ban kɔnɔ ɲɛ bɛ ka dɔ kɔ madame na ban kɔnɔ ɲɛ bɛ Amadou Touré yɛrɛ la ban kɔnɔ ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na Umar Mako ninnu ka ban kɔnɔ ka na jɔ k'a fɔ o y'a sɔrɔ ka an bɛ organisation na k'a fɔ ka aw bɛ fanga ta ka dɔn aw nana fanga da an bɛnna kɔnɔna na comme y'a fɔ cogo min na dɔn ka fanga di peuple ma peuple ko a tɛ ko k'a bɛ taa ko a tɛ dɛmɛ kɛ sigi an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o y'o baara kɛ ka dɔn pour que se ka cet esprit sigi o cet esprit na dɔn aw sɔrɔ ka taa ka dɔn ka maaw fara ɲɔgɔn kan une semaine plus tard ka baaraw daminɛ ka dɔn ka conférence nationale kɛ ka élection saba organiser pour que na démocratie ka fanga di Alpha Oumar Konaré ma o ye yɛlɛma ka se parce que c'est pour cela ni kɛlɛ nana ka kɛ ka pour le 26 mars an ye san 30 sɔrɔ maaw bɛ ka bɛɛ gosi de kelen na. n bɛ nin o de la sisan san 30 min ni an y'o kɛ dɔw yɛrɛ ko o démocratie ko est ce que ko o ye mago ɲɛ wa dɔw yɛrɛ bɛ kulela k'a fɔ ko est ce que démocratie jama minnu ye démocratie kɛ ka n'a bila an bɛ don min na ko bi est ce que u y'a dabɔ kɛlɛ min ka kɛlɛ kɛra o ye. Presque ne bɛ min fɔ ka dɔn ne bɛ e ka sigi ka kuma mali kan lamɛn ka fɔ démocratie kɛlɛ dɔ ye parce que i t'a dɔn k'i b'i ja radio bɛ filɛ nin yɛrɛ k'i ka bɛ kuma la bi le directeur ka dɔn ni cɛ ye kaso kɛ ka a bɔ ka taga ka enseignant na ka torturer ka tila ka kɛ maison de la presse directeur donc o sababuya de la a ye radio jɔ en 91 a bɛ événement min kɛ ni radio kelen nana dɔn ala tun bɛ a tɔgɔ ye émission kɛ bi a mɔgɔ dɔw bɛ ka dɔw baara kɛ primature la n'o ye Sango ye a mɔgɔ caman bɛ yen a y'o formé anw nana ne bɛna mɔgɔ dɔw sɔrɔ yan hali olu tun tɛ se radio kuma na mais bi olu kɛlen bɛ VDT ka taa radio ko in na n y'o bɛɛ ye yan u bɛ bɔ a ka quartier tɔgɔ fɔ cogo min na donc quartier min filɛ nin ye e ka yɔrɔ sanfɛ yɔrɔ na ka to ka du ye yɔrɔ min na n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka taa tila ka yɛrɛ fa ye donc olu nalen ka taa dɔn an bɛ n'o sɔrɔ ka taa o nana cogo min radio la an y'a ye ka taa bɛɛ nana radio la cogo min an y'o bɛɛ su ka baara kɛ foli bɛ kɛ ka kɛ cu ninnu ni caman ma ka taa dɔn an y'o bɛɛ sɔrɔ yan donc o y'a sɔrɔ ka taa dɔn an b'an ka kɛlɛ la yan donc n'an ye jateminɛ kɛ radio ye maa min formé ni radio ye démocratie sanfɛla la pour que ka se ka taa a ka ca min na dɔw y'o ka du jɔ ni démocratie yɛrɛ tɛ est ce que radio tun bɛ da fo ka fɛn fo ka jɔ ni démocratie tɛ est ce que journaux ka mɔgɔ bɛ kuma kɔnɔ ni démocratie tɛ est ce que ka taa aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min école ninnu est ce que a tun bɛ jɔ n bɛ kuma kelen fiyɛ ka na ka taa mɔgɔ ta fan don min coup d'état bɛ kɛ Mali bɛɛ lajɛlen lycée tɛ tɛmɛ lycée mugan lycée mugan a tɛ tɛmɛ o kan Mali bɛɛ ni ko n ka cité ma cité k'a daminɛ Gawo lycée kelen tun bɛ yen Tombouctou lycée franco arabe tun bɛ yen Mopti Sévaré lycée kelen tun bɛ yen Segu Marakala lycée kelen bɛ yen Segu dugu kɔnɔ lycée kelen bɛ yen an bɛ taa Sikaso Buguni lycée bɛ yen Sikaso ka dɔgɔ lycée bɛ yen an bɛ na an bɛ taa ka dɔgɔ comment ça s'appelle Kulukoro lycée kelen bɛ ka dɔgɔ Kulukoro n'an bɔra yen an bɛ taa ka dɔgɔ Kayi lycée kelen bɛ Kayi ka taa n'o ye Dugukɔrɔ Konaré ye bi n'an bɔra yen ka taa an bɛ munumunu région jumɛn tora an ka région bɛɛ kɛ ka ban Gawo ma kɛ Gawo ɲɛw fɔ n ka taa ko lycée kelen bɛ Gawo donc an ma tila région bɛɛ la an ka na Bamakɔ an b'a daminɛ lycée Sakore lycée ka dɔn Kuyaki Fadiga an bɛ taa lycée de jeunes filles lycée Askia Mohamed lycée technique an bɛ bɔ yen ka dɔn an bɛ taa lycée Prosper Kamara lycée Notre-Dame n'an bɔra lycée Notre-Dame na an bɛ taa Bandalako lycée la n'an bɔra o la les écoles
école professionnelle technique nani de tumi ESICA CFT CP CNT n'ambura dans les écoles supérieures nani jatine ke école lamani ka dambe folo ka dambe école de médecine n'ambura école de médecine ami na mata ena n'ambura ena ami na mata donc hyper la n'ambura hyper la ami na enina n'ambura enina amita ISIF la n'ambura ISIF la amita NPT la n'ambura NPT la amita abdaba IHP la mali ko mali mais ça va faire ata amano quartier clé na amate kale quartier ko clé la lycée bébé avec lycée quoi donc ça veut dire que démocratie ka sababu ye pour que école ka sakane mais à qualité ko ne ba mi famia aw ayem aw wa soro kile yere ko to anya aw be clé dan to de na on yere sara na fo to na on sara la parce que mi do on be bora tout dam de la kana c'est que quoi on tout be tama ne be ka kata ne tout be tama mayambu kana na to ka ko la fo kesa donc sɛgɛn de b'an na o sɛgɛn de y'a to an ye kɛlɛ boloda o kɛlɛ boloda cogo an b'o de fɔ école karamɔgɔw ka d'an ma internats ka d'an ma an ka se ka moyen dɔw sɔrɔ an ka déplacer parce que olu ka waati la alpha ninnu ka waati la o tun bɛ lycée la Bamakɔ yan cogo min cɛkɔrɔbaw bɛ n lamɛnna hali comment texte tun bɛ yen t-shirt d'o ma kurusi bɛ d'o ma duloki bɛ d'o ma café bɛ wuli ka d'o ma ni café ma ɲi ka sɔrɔ café bɛ bɔn donc anw nana ka taa an b'o condition sɔrɔ an il faut que internat ka d'an ma il faut que n ka dɔn bourse ka d'an ma hali lycée la bourse ka d'an ma internat ka dayɛlɛ et en même temps aussi n ka dɔn livre ka se ka d'an ma école karamɔgɔw ka se ka d'an ma o y'a sɔrɔ école karamɔgɔ caman bolila ka bɔ Mali la ka taa Côte d'Ivoire parce que caman bolila ka taa Togo caman bolila ka taa Gabon Mali école karamɔgɔw de tun kan ka taa yɔrɔ bɛɛ a dɔgɔtɔrɔw bɛɛ bɔra donc on est dans des difficultés o de y'a to an ye kɛlɛ boloda politique mɔgɔw ka taa dɔn association créée o n'o yɛrɛ sɔrɔ an syndicat bɛɛ kun b'a la syndicat nana anw de IDJ bɛɛ bila diyagoya kɛlɛ la donc n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw b'a kɛ i n'a fɔ au contraire ne bɛ to ka o de fɔ n ko c'est l'AEM qui manipule les autres c'est pas les autres qui manipulent l'AEM n'i ye jateminɛ kɛ i ye thème dɔ sɔnna mɔgɔ dɔw tun sɔnna yɛrɛ à la veille du coup d'état k'a fɔ Moussa Traoré dɔw ye soit hali sini k'ale la ka taa livre tun na pourquoi parce qu'il y a des hommes politiques qui ont accepté d'aller avec Moussa Traoré k'a fɔ k'olu bɛ kɛ premier ministre ye ouverture politique ka kɛ parce que Moussa ko ka taa dɔn n'a ma kɛ congrès kɛ ka dɔn a ka ti tant que ni congrès ma kɛ congrès sisu yɛrɛ nana Bamakɔ tant que ni congrès ma kɛ ka taa activité partisane dayɛlɛ an ko diyagoya congrès tɛ kɛ wa i b'a dayɛlɛ donc finalement n'i m'a dayɛlɛ an b'i bɔ yen donc o de nana ka kɛ ka sɔrɔ Moussa Traoré ka wele donc n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ i n'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ la ko n'o parti politique mɔgɔw na tɔgɔ ye ko o de manipulation mais non rassure-toi au contraire c'est l'AEM qui a créé les conditions même INTM ka don kɛlɛ la an ka taa grève la anw de ye jamana de ko an ka taa donc ko ka INTM ka taa grève la ani INTM ta en otage minnu ka taa o don 40 de tuer secrétaire général boy c'est le tourné donc n'ani de bɛɛ jateminɛ o kɛra o ma kɛ fɛn wɛrɛ la anw de tun ye acteur ye et anw de tun b'a gérer la donc n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na il fallait prendre tout ça en compte pour que évolution de ɲɛgɛn kɛlɛ nana ka kɛ cogo di mais mun de kɛra concrètement après tout ça kɛlɛ bilen maa ɲɛnama min tun bɛ kɛlɛ la option min tun b'o la changement ka kɛ mais ça veut dire a bɛ fɔ min la révolution mange toujours ses enfants ça veut dire certains partis politiques certains gens qui ont pris le pouvoir Mahoma voulait le changement au Yoké. Qu'est-ce qu'ils ont fait Alpha Nakambo, qu'est-ce qu'ils ont fait la première des choses, en gros, il faut changer. 80% des députés de l'Adima étaient les gens de Moussa Traoré. Le moment où on a la cour, système Alpha Mou, comme c'était des anciens ministres de Moussa Traoré, ou lui, la politique de son L'Adima a trahi pour avec faire l'union sacrée avec les gens de l'idée. 80% des députés à l'Assemblée nationale étaient issus de l'UDP. Donc le système là, oui, mais ça veut dire le problème c'est que nous, Mamika a changé, Mamika a couru. Nous n'avons qu'à worry. Il y a quelqu'un aussi dans lequel en 91, presque 2 fois il m'a Alpha Nani Pagala, deuxième nous claquer de tout le position. Au cas où on est Moussa Traoré ces gens-là sont restés avec le soi-disant mouvement démocratique. L'Adema et ses hommes ont galvanisé, ils ont violé le serment, ils ont trahi l'honneur et ils ont trahi la dignité de tous les véritables combattants pour que ce soit
Et en son temps, beaucoup de fonds, tous les actes que c'était en son temps là-bas, ils ont dit pour ce qu'ils voulaient. Mais encore, il fallait continuer le combat. Donc, on a cassé la bombe, moi j'ai fait 7 mois en prison. Donc, encore anti-Djenaï, au-delà qu'on a placé Frana, donc avec Ibn Bouakar. Donc, on a une situation maintenant, je ne vais pas faire le mouvement démocratique. Non, ce n'est pas le mouvement démocratique. C'est certains gens du mouvement démocratique qui ont pris le pouvoir, ou ont le pouvoir quasi. Donc, oui, eux et leurs clans. Et clan idéalistes et leurs clans, ils ont bouffé quand ils ont pris le pays en otage. Et à Fola de Kérakata, il y a tué Aripori. Oui, il fait 4 clagues de Gassobi, Aripori. Assez quoi. Il y a 4 Dagana, clagues de Gassobi. Alpha Claga Sodo Joey aussi, à Foko 300 logements, nos frères de Gato, Katimalila. Donc, Adama Timo, clagues de Gato, Sodio. Oui, mon cœur aussi. Oui, surtout donc créé comme Pémi Mali. Adama y a action de Pémi Mali. Waru nana ka bɔ kuluba ka wari d'u ma ko ka taa action sa surtout dɔ bɛ o y'a ci pour que notre olu yɛrɛ ka se ka ils ont fait haro sur l'argent, ils ont fait haro sur les biens de l'État. Donc au lieu que an bɛ yɛlɛma min nɔfɛ a ka kɛ comme min kɛra sisan coup d'état min kɛra sisan an bɛ fɛ yɛlɛma min ka kɛ l'ADEMA n'a pas suivi ce processus et tous ceux qui n'étaient pas d'accord ala ka hinɛ Malamine ni Alpha Tonté bɛnna a ye cogo la Malamine a essayé de se retirer de l'ADEMA k'a ka miiriya ta et donc d'autres l'ont suivi donc o de kɛra ka taa donc tendance entre eux en son temps bi ka taa bɛ foli kɛ spécialement k'a lase dɔ ma Victor Sy à Talebaka, ça fait 3 ans dans la guerre. Victor Sy, c'était un combattant. Victor Sy a tombé encore des quartiers. Victor Sy a bête ou bas à Kakomala. Victor Sy a allé de tout milieu, il y a un chal, il y a un d'Africola. Il y a 100 à Talebaka, ça y est, Moro Tahalado. 20 allez bien fier. Nous de tuer quel est le Kassa est un peu de tout, mais allez, il y a parce que déjà, des dollars. Parce que moi, je fais ici, quand ça te dit liberté, tu as hyper de catégorie. Quand il y a la liberté, on va pas se mettre à fil. Quand la catégorie de quelqu'un qui est stratégique, on a eu des véritables combattants qui ont été dits au loup pour la Ademana, qui ont Horeta, au Katameta, au Yereton, au Gato Kabel Kota. Mais ceux qui ont trahi son récit, oui, ça va poursuivre dans ça. Mais on sait qu'à un peu de Kouchini Bouye, qu'à on a trahi. On n'a pas trahi. Ceux qui ont trahi, ceux qui ont pris Alpha et son clan 10 ans, qui ont manipulé, qu'est-ce qu'ils ont fait aussi? Oui, armée. Oui, d'où le passage de laquelle le chef d'état-major général des armées de l'armée de l'air était l'autre, comment il s'appelle, Nyari. Nyari, et donc avec plus de 12 à 11 avions volés. Mais avion de ça, c'est pas vrai. Donc, avion de B, quand on a volé notre la passation normale, c'était à peu près une dizaine, 12 avions qui circulaient. Au avion de presque Alpha. Non, Miki Doudou. Pour la mais on est qu'à position de là. Donc, on a qu'à mettre mon gars, on vol mécanique, avion entretien mécanique, avion de conditionnement mécanique, ou yo, avion nous baisse. Donc, avion salé. Donc, parce que l'avion 6 mois, 7 mois, que la papa bien la mena, pour bien la mena. L'avion 6 mois, 7 mois, que n'a pas volé, avion combat. Avion de combat. Avion. Donc, à fond, on va donc à Sousouba. Donc, même il fallait les prendre en compte. Alpha et Mike, quand on a tué, avion va voler, ou avion tué, avion fait ça. Il faut avion de brûler, armée de l'air, il faut avion de brûler, ça veut dire quand la base là, il y a de l'autre côté. Maintenant, quand on a quelque chose, les entretiens des patrouilles militaires, quand on a les chars, quand on a malfabé, quand on a entretien de la colonne, ou yo pas entretien, ou yo pas tout fallait, ou yo pas conditionnement, ou yo pas matériel mon béga tient. Il y a mon le croissant l'état entretien mon le croissant. Donc maintenant on a qu'à toka armée
Donc, en 1982, à l'armée de cabinet Senta, avant tout le camarade, où il y a son armée chi, où même nommé directeur de la sécurité d'État, où il y a armée explosé, où on a maintenant l'espionnage politique, où on a maintenant la vie privée, comme moi, la on a volé les Djabra Katla, et puis, les choses qui torchent, vous pouvez être maître à ça, ça veut dire que c'était un tortionnaire, les criminels en puissance. Donc, donc, au pôle au condamné, donc 10 ans directeur de la sécurité d'État, il est venu nommer comme ministre de la Défense. Il fait qu'à faire des joueurs à la Dengeli et puis faire la déclaration. Et puis, Moussa Traoré a fait un Bakon. Il pourra dans le pouvoir d'Alpha Marconari, tu étais dans le pouvoir de Amadou Toumane Touré, tu étais dans le pouvoir de Ibrahim Bouakar Keïta, ni Kim Masiate, ni Honoré, ni dignité de la Katatouré. Vous êtes nommé, je le dis, parce que les gens font se rapporter avec ma concerne. Parce que ni Marlade d'Abel on ne peut pas le faire. C'est des criminels, ces gens. Donc, oui, tu vois, l'armée chine, l'armée bien débouchée, état-major, il y a une armée blaire, bien faranyoka, un intérieur d'Obé, qui était dans l'armée de terre, en son temps, et tous ces sous-ordres, où l'on a l'armée chine. Donc, ils sont devenus des hommes forts dans le commandement militaire. L'armée de terre était rattachée à lui, l'armée de l'air était rattachée à lui, la gendarmerie était rattachée à lui, la garde nationale était rattachée à lui. Donc, il y a une donc, le chef d'état-major était dépouillé de tout. On a dit qu'il fallait reconstituer l'armée, le chef d'état-major Kafangada. Et en même temps, en des passations il fallait prendre des véhicules en location de tous les bords. L'armée n'avait pas plus de 5 véhicules. Il est que les chefs d'état-major n'avaient pas de véhicules. Voici le travail que les Boubé et Alpha nous ont laissé comme héritage. Mais il n'y a pas de bête à Kadam pour le mouvement démocratique. Non, je profite ici pour rendre hommage, vibrant hommage à Moutaratal, Maître Moutaratal, jeune combattant, avocat à son temps, homme dynamique, combattant reconnu. Un gars qui était très proche de Moussa Traoré, à tout la date dont ils avaient des relations, mais il a choisi le Mali pour être parti. Mais Djamana a dit nous fait. Donc aujourd'hui, on l'a mis dans des situations difficiles. Il faut bien améliorer. L'homme est l'homme. Mais je rends hommage à ce véritable combattant que j'ai vu sur le terrain. Ni Bekera, Anyanga Keleka, Modo Nanaka Osoro. Tu voulais vraiment mon bora avion à Kada, Ano Koumé aéroport à Kadanoïa. Où est-ce qu'on a donc Kelek Meka 91 au Toubiyala de l'autre côté, au Toubiyala donc Amnesty International. Peu faire le monde. Mais ni j'ai fait que comment de photos, il va falloir donc il y a 91 au Toumbéa. Non, beaucoup n'étaient pas là. Mais c'était nous. On est dans le chou là-bas, on doit carré des martyrs là. On est là-bas, on doit chou là-bas. J'ai frappé les dialets de notre domaine. Ce jour-là, les hommes politiques n'étaient pas là. Moussa Traoré a tiré sur nous, il y a la carré comme ça. Ni les bêtes c'est le changement que nous avons voulu. Amadou Toumane Touré, à quel moment qui est abattu. Parce que moi, je ne serai pas l'occasion d'avoir fait nos manières. Parce que donc fait d'autres maintenant fait chama fora je vous ferai un témoignage là, je vais le rendre hommage à Amadou Toumane Touré. Je ferai en sorte aussi d'analyser français il faut qu'on s'en les limites aux limites les conséquences à laquelle tu regardes dans ma boue voici en gros mais c'est quand même informatique dans le mouvement démocratique là mais en démocratie tu vas me dire ah il y a une fois qu'on nous a parce que bon la ligne nous a mis dans faut être sur là mais à mi système min konna na sisan o mouvement démocratique aw ye kɛlɛ kɛ fɛn min kama aw yɛrɛ ɲɛna a ɲɛna wa mun y'a jɛ mun b'a to hali san b'o système kɔnɔ. Jusqu'à présent, comme il y a fait, le mouvement démocratique, quel est le tout hakilna me tout à la parce qu'il y a le mouvement de massacre. Donc, au Tajik, bien, en Europe, aussi, on a fait des jetons. Donc, coup d'état là-bas, mais qui donc, à Forana, donc, il y a quelqu'un qui a makana. Donc, aujourd'hui, eux, à lui, ils travaillent ensemble. Parce que nous, directement, fouille, madame, il ils ont été sécurisés, ils ont même été sécurisés. Donc, comme en 1991, on a pris en otage encore la vision du peuple malien, l'orientation du peuple malien. À chaque fois que nous avons révolté, pour que le changement pour que otage d'État. Mais au lieu qu'il y ait un peu de discussion pour voir concrètement, il y a eu 4 coups d'État. Pourquoi ces coups d'État sont arrivés? Parce qu'il y a eu un problème. Blocage de guerre. Au blocage de guerre, mais je dis à tout le monde, il n'y a pas un bon coup d'État.
Il n'y a pas un bon coup d'État. Mais il y a un coup d'État qui est le principe de la. Les activités qu'un coup d'État, c'est le peuple qui s'est levé pour faire le coup d'État. En 1968, année 1968, quand le peuple maouli, coup d'État flané, le peuple maouli. 1968, les militaires ont fait le coup d'État. Attendez, Ayata, les militaires ont fait le coup d'État. Les militaires ont fait le coup d'État flané, où le peuple n'avait pas demandé le coup d'État. Parce que le système, au Hakina, au coup d'État. Parce que Mourgota, c'est Moussa et ses bandes qui ont fait le coup d'État. Et Ayata, Aya et ses bandes ont fait le coup d'État. Manifestement, donc, on a attité quand on est quelqu'un dans le quartier, comme c'est un moment où tu as attité, donc, ces coups d'État, les conséquences ont été néfastes pour nous. Mais aujourd'hui, Ami Yoromi, n'a pas fait Djamala qui a changé. Il faut que Hakina ne le kata pour que Madia puisse faire le mais mi Kerana donc grave et Nata de bien condamné. Ça veut dire coup d'État avec Keraka Fanato Junimango. Coup d'État avec Keraka Fanato, il y a au Kera condamné. Coup d'État avec Kerana Ko Yirma dans le Kera condamné. Au Kera donc coup d'État avec Kera, il ne peut pas être un coup d'État. Mais le peuple malien solidairement pensait que ça allait changer. Parce que l'État où t'avais Hakila Kelemi, changement tout le Sénégal. Mais l'État où tu l'as quand tu l'as Jarawi, ils n'ont pas voulu laisser, on fait au solo cadeau. Et on fait notre cadeau. Maintenant, on va soulever ça aussi pas à pas. L'ensemble des nominations, on va les décortiquer. Une chose est sûre, on va bloquer. Car faut que 18 mois, ils vont partir. Nos taras, nos émigrés, les gens vont accepter. Les gens vont prendre. C'est la photo là. Alors, nous avons amené faux, mais il y a un peu de masse Kabral ale tanyana ale tara min fo ni ma fi lagine frontière de Dakar atuni bala Kabral la ay boli bado ke misri gidron badala adon barakal ko mambulo an ko Kabral Sudan Kabral su mo sto kana la me du mena ko fodi Kabral ale min na tojuma asera ka ko tojuma na kala sa aka sala kele na do Kabral na do abora chume ba na kele ni aya ni ka ka la gine na do atola atara ayere ka fana donc la kine boda donc il me semble qu'on a à bas en fait on a zéro à tout bien pour traumatiser à tout poudrière clé bébé à tout torturer pour torturer et maintenant balman do ye ngata donc Kabral de rof pour que baou parce que bon donc on a Kabral de donc Kabral mais kana il était très fatigué épuisé parce que donc il a ko dysenterie bala on a ka puni ka fembe kana donc suka na donc ka sibu yere ka sibu to poala tellement ya to ya traumatisé tellement na donc ya fait pour ka sa déclaration donc finalement bela na son déclaration na donc ya choué presque 4 ans donc ça na ka c'est na là-bas torture dictateur là avec ka sa nimi ka botuma donc discours de sebe ka da Musa na ka bo pour ka kala c'est pour cela aujourd'hui ni nya fle mo ko ngata ko Musa ma ke habidina parce que ni ya Kabral fa ka ni ya muru ngata do ka di ka fa ka muru yetu no ko grate ngata fa so ni be bo ya empoisonner ngata do ka sara souvent ça permet de réfléchir. Est-ce que ça va donner Kabral non, oui, fait des cas à quoi là, donc ça veut dire que ça va nous torturer école de police là école de police là après quand on voit école de police là après quand on a Gabriel Touré là finalement ça Gabriel Touré on va sur ça donc après quand on a la formation donc on communiquer laconique que on est dans mon chama ça va manifestation que afka suka donc après quand on trache tout hadishi na tashoué donc fait chama kara on a donc on est jatimine que avec moi hakili na donc avec fait chama dit hakili jagabola donc Kabral Saleh c'est ça ah oui non elle est sur le truc mana Kabral Saleh quand on est pour datum na donc ka ça de ka begwe donc mi est trahi mi est trahi beaucoup na donc accepter de prendre la bourse la taille université très bien il a fait après maintenant, tout ce qui était poursuivi, Moron avait combattu là. Donc, il a témoigné de mes mots dans la Mickey, comme elle tombe. Premièrement, on va garder d'abord notre programme de Orange. À titre Mickey, Maliko. Mais à titre de Makala, le conseil Mickey Malimana, après tout ça. Amena, Amé, fait l'année, français l'année, français Mickey. Après, on s'en allait dans Hakina, mais c'est Kati, parce qu'on va la remercier. Mais néanmoins, il faut qu'il faut démocratie pour la presse. On a fait nos familles. C'est un processus. Processus,
démocratie ni mi jumɛn sogo don sogo in kan ka réaliser cogo di anw de kan k'a dɔn o hakilila in na baara tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw m'a faamuya k'a fɔ ka dɔn baara in kan ka se ka taa bolo min na mais caman ye démocratie ko kɛ ka kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ don mais an k'a lajɛ kuma min bɛ yen an bɛ dɔw ta o la donc an b'a sɔrɔ ka segin ka na kɛnɛ kan. Le népotisme, dont on parle beaucoup, la lutte contre la corruption, qui tarde à produire ses effets. Ça veut dire, moi, quand je suis venu, c'était l'un des points que je disais. Ça me permet d'ailleurs de dire à mes cousins, pour venir là, il faut rectifier quelque chose. Quand tu étais comme au Canada, moi, je n'ai pas dit même voilà, tant que je n'ai pas dit, monter dans mon volant, dans 5 ans. Si la justice te condamne, moi je te condamne. Mais sortir à la télé ou sortir dans les journaux pour accuser des pères de famille et tout, je dis que je ne suis pas pour ça. Moi je ne prends pas et je ne laisserai personne prendre non plus. Quand tu étais à Fouman, il faut l'attendre. Donc à faire des quantités pour comme quand l'État fait 4 pères de famille, la modèle. Non, les pères de famille est beaucoup chronique. Donc il va falloir qu'il explique. Parce que certains pouvaient continuer à raconter, même le juge j'écoutais à la radio, quand tu étais à Fouman, donc ça dit que cela est extrêmement important. Pour lutter contre ça, lorsque je suis venu aux affaires, j'ai mis en place le vérificateur général. Le vérificateur général, lorsque nous avons quitté, il y avait 2 pays en Afrique qui allaient dans ce sens. Nous sommes partis en Éthiopie pour leur demander ce qu'ils faisaient. Nous sommes partis au Rwanda pour leur demander ce qu'ils faisaient. Et le Canada, parce que le vérificateur général est un concept canadien, qu'on dit nous accompagnons et on vous aide à tout pour mettre tout ça en place. On avait bien commencé. Il y a eu quelques petits dérapages, mais je me suis dit qu'il fallait un peu de temps et de maturité pour qu'on maîtrise mieux. Et cela était extrêmement important et c'était un outil. Mais lorsqu'on est parti dans certains pays, c'est qu'ils nous ont dit, vous êtes trop audacieux. Comment est-ce qu'on peut confier pendant 7 ans à des hommes, trier sur le volet, soit-il, pour qu'ils s'occupent de vraiment la lutte contre la traite? Nous, nous pensons que c'est trop. En tout cas, nous, on ne suit pas. Les 2 pays qui n'étaient pas loin de nous, c'était l'Éthiopie et le Rwanda. Mais ça, c'était un instrument qu'on avait. Mais au-delà de tout ça, ça arrive. La lutte contre la corruption, ça prend depuis l'école. Nous, lorsqu'on était dans les petites classes, on avait 2 exercices classiques. Instruction civique et morale. On nous apprenait. Et même les petits livres qu'on nous donnait, c'était toujours, l'histoire tournait toujours à la punition des voleurs ou des menteurs et mettait en exergue les vertus. C'est vrai. Lorsque nous voulons lutter contre la corruption, ça commence en famille d'abord, dans l'éducation familiale. Plus tard, on remonte à l'école, et plus tard, on remonte dans les quartiers, et plus tard, on forme. Mais aujourd'hui, tout le monde veut réussir tout de suite. Et qu'est-ce qu'il faut faire? Je voudrais rappeler un petit souvenir. C'est Soumaïla Cissé. C'est un ami. C'est un frère. On a fait tous le collège de Moti ensemble là-bas. Donc on se connaît bien. Mais c'est pour dire également que j'ai une pensée profonde pour lui. Son épouse a une soeur. Ses enfants vont connaître ses cadets. Savoir et le dire surtout. Que quelle que soit la difficulté qu'ils vivent, nous la partageons avec eux. Soumaïla n'est pas pour que seul père ou mari. C'est notre frère, c'est notre promotionnaire, et nous avons gagné ensemble, on ne l'oublie pas. C'est dur, je connais cette zone. Et encore, j'ai vu comment est-ce que les choses se passent dans cette zone. Mais je voudrais leur dire et les rassurer que nous ne parviendrons aucun accord. Aucun effort ne sera épargné. Et je féliciterai toujours Soumaïla de le remercier pour les 400 forages qu'il avait donnés à notre pays lorsqu'il était président de l'exercice de l'humour. Alors, Monsieur le Président, aujourd'hui, si on vous demande votre parcours, vous avez fait le parcours, si on vous demandait de le résumer à un moment précis, lequel serait-il? C'est-à-dire, nous avons fait énormément de choses, nous n'avons pas pu tout faire. Nous avons fait des erreurs aussi et des fautes. Nous ne sommes pas super omniscients du tout. Il y a un point fondamental qu'il faut retenir, c'est-à-dire, lorsque je m'assois, je me suis dit que j'étais convaincu que vous allez me poser cette question, il fallait que je me prépare, mais je n'ai pas pu trouver la réponse. Tellement ce qui a été fait est divers, chacun a son truc. Mais je pense que c'est vrai. L'une des plus belles réalisations que nous avons faites pour ce pays, c'est l'assurance maladie obligatoire. Les gens oublient très souvent que l'assurance maladie obligatoire est une revendication syndicale.
Et ils vont céder ces syndicats qui nous ont obligés. Imposer d'intégrer certains partis, et ces syndicats sont venus me dire, ça fait partie de nos revendications. J'ai dit, ça tombe bien, il dit pourquoi? J'ai dit, parce que je suis pour qu'on mette ça, et que cela soit élargi à vous, à votre épouse, à votre père et à votre mère. C'est ce qui fait la particularité de l'assurance maladie obligatoire au Mali, que la CANAM et tout le reste. Si on me disait, qu'est-ce que tu as le plus apprécié? Je dirais que c'était l'assurance maladie obligatoire et la CANAM. Mais avant que la personne ne sorte, je lui dis qu'il y a un autre point de quoi? Les régimes sociaux. Lorsque j'ai donné les clés à des pères de famille ou à des veuves qui pleuraient pour me remercier, ou si je vais actuellement dans la ville de Bamako, il y a des gens qui m'arrêtent me dire, tu sais que tu as fait une bonne chose, j'ai dit quoi? Les régimes sociaux là. Ça fait plaisir. Donc si on me dit de classer, je n'arrive pas. Mais comme ça, comme vous me posez, il faut que je réponde. Je pense que la plus grosse fierté que j'ai, c'est l'assistance maladie obligatoire. Parce que moi-même, j'ai ma carte. Et si je me rends compte qu'avec ça, je peux soigner mon père, malheureusement qu'il n'est plus là, et je peux soigner ma mère aussi, qui n'est plus là non plus. Mais c'est déjà un acquis. Mais d'autres, leurs pères et leurs mères sont là, et ils peuvent le faire. Et ensuite, j'ai un hôpital. C'est-à-dire, lorsqu'on faisait mon discours de ce matin, je me suis rendu compte que le Mali de l'indépendance jusqu'à 2010 n'avait jamais contrôlé l'hôpital. Contrairement, mais j'étais surpris, j'ai dit comment? Le type m'a dit, les infrastructures, il n'y a pas un hôpital qui va aller à côté. Le dernier hôpital qui a été construit, ça a été fait chez toi. J'ai dit lequel? L'hôpital de Mopti, sur le Nord. Et il a été construit en 59-60. J'ai dit quoi? Mais c'est dire, lorsque plus tard j'ai été inauguré l'hôpital national d'Iskazou, j'ai pas inauguré l'hôpital national du Mali, c'est le président Ibeka qui l'a fait et qui a tenu vraiment à me dire un mot très gentil et je le remercie. Et lorsque je suis retourné pour aller inaugurer l'hôpital de Yirmajo, et nous avons réhabilité le Poingé, et réhabilité Gabriel Touré, et réhabilité Kati. C'est là que je me suis dit, tout compte fait, ceux qui disent qu'on n'a rien fait là, ils se trompent. On n'a pas tout fait, on en a fait beaucoup que. Alors, on a parlé des 60 ans du Mali, et à l'horizon 2080, ça sera les 60 prochaines années. Comment vous voyez le Mali dans les 60 prochaines années à venir? Ça dit que nous n'avons pas le choix. C'est à vous, nos enfants, que le Mali reviendra. C'est pour cette raison que j'ai toujours dit quelque chose à certains. J'ai dit, nous ne pouvons pas faire notre Mali et faire le Mali de nos enfants. Notre Mali qui va s'engager là, c'est le vôtre. Et vous n'avez pas le droit de faire moins que nous. Vous devez nous battre. Vous êtes plus instruits, vous êtes mieux préparés et vous n'avez pas le choix. Mais moi, j'ai en tout cas un souhait. Je ne maîtrise pas les jeux de Corée pour dire que je vais dire ce qui va se passer au centenaire. Mais je suis convaincu que le Mali a des atouts extrêmement importants. Nous avons 65 millions de terres aménageables et cultivables. Nous avons les toits aux deux grands fleuves de l'Afrique de l'Ouest. Nous avons toutes les conditions. Et c'est tout ce qui est important. Nous avons le génie malien. On est loin d'être bête. Et je suis convaincu que ça arrive. Le Mali prochain, si un jour un président, je lui dirai, moi, je te donne un conseil. L'or et tout ça, c'est très beau. Je gagne de l'eau. Mais ce qui est le plus important pour nous, là, mon fils, c'est l'agro-pastoral. Le problème de demain, ça ne sera pas l'or. C'est pas d'être beau. Le problème de demain, c'est manger à sa faim. Et le Mali a des atouts pour ça. Et je suis sûr et certain que vous, qui viendrez, vous n'avez pas d'autre choix que de faire ça. Vous allez l'améliorer. Est-ce que nous serons là pour vous féliciter ou nous ne serons pas là? Mais dans tous les cas de figure, quel que soit le lieu où on est, nous aurons toujours l'esprit vers vous. Et quand vous étiez président, vous aviez vos habitudes. Souvent, vous arrivez à semer même votre sécurité pour aller au contact des Maliens au plus près. Est-ce qu'aujourd'hui, vous avez toujours le temps d'aller causer avec les Maliens un peu partout? Oui, mais par contre, j'ai plus de problème maintenant que lorsque j'étais président. Lorsque j'étais président, j'avais ma garde. Maintenant, je ne peux même pas aller acheter quelque chose au marché. Je me retrouve avec complètement pris. C'est ça la récompense. Ils ne m'ont pas donné d'argent, ils ne m'ont pas donné d'or, ils n'ont rien donné. Mais c'est la sympathie des Maliens, l'affection qu'ils ont pour moi, et la confiance qu'ils ont attêté à donner. Ils viennent jusqu'au même moment où il y a d'ailleurs. Alors comment tu te portes de tout là? D'abord, il faut dire que lorsque j'étais présent, je me suis dégagé une vie. Je ne serai pas prisonnier de mon métier. J'ai été moi-même président de la garde présidentielle, j'ai géré et j'ai été à la garde du général Moussa Traoré. Et sa garde présidentielle, j'ai recommandé pendant près de 8 ans. Donc je sais en quoi ça ressort. Et je sais quels sont les contrats qu'est présent avec eux. Avant d'arriver à cette fonction, j'ai fait tout.
J'étais commandant de la garde présidentielle du président Moussa, qui a eu l'honneur de me faire confiance et de me mettre jusqu'aux événements de mars 91. Mais la vie est celle qu'elle est, à un moment ou à un autre, on décide. Mais cependant, ça, ce que je retiens est important. J'accepterai tout sauf d'être mis en prison. Il faut qu'il soit libre de mes propres paroles et tout. Je ne suis pas obligé de dire tout ce que je veux, parce que la retenue est l'un des meilleurs sentiments qu'il puisse avoir un homme qui a une certaine responsabilité. Mais cependant, si je ne peux pas aller où je veux, je préfère quitter. Maintenant, je suis libre. Je veux vivre. Et quelqu'un m'a dit, mais qu'est-ce que tu fais? J'ai dit, mais c'est que j'essaie de faire. Il dit quoi? Je dis, rien du tout. Je suis dans mon bureau le matin. L'après-midi, je suis à la maison. J'ai fait une salle de sport à la maison en tant que vieux commando. Je continue à tirer les muscles. Et je crois que ça livre la vie, ce n'est que ça. Mais lorsque tu as fait ton temps, ça livre, ça s'est arrêté. L'homme sage, c'est celui qui connaît ses limites. Merci à votre humanité. Personne n'a Ouais, sur donc il est expliqué mille défauts. Ay hakilnaw de fo. Donc an b'a to min y'a lamɛn. An bɛ tila ka Faransi lamɛn. Faransi ye min fɔ tile 2 in na. Kadhafi ka binni kɔnɔ. An bɛ kuma laban de ye. Donc an ka Faransi lamɛn s'il vous plaît. Tensions militaires dont les conséquences se font encore sentir sur toute une partie du continent. Emmanuel Macron, le président français, a admis. Ayiwa sa ni labɛn mun bɛ sabatira sɔɔni a bɛna Faransi fana ye min fɔ a bɛna o fana di anw ma sisan inshallah Ala ka diya ye o bɛ ka sabati ni labɛn bɛɛ sigira ɲɔgɔn kan a bɔra ka Amadu Tumani a ye kuma caman fɔ ko Mali san 30 laban san 60. Intervention militaire dont les conséquences vont sentir sur toute une partie du continent. Emmanuel Macron, le président français, a admis que la France avait une dette envers la Libye suite au chaos qui a déchiré le pays après l'intervention de 2011 contre Muammar Kadhafi. Il y a 5 ans, Barack Obama, l'ancien président américain, avait ouvertement regretté le manque de suivi après l'intervention militaire dans le pays. Aujourd'hui, Emmanuel Macron semble être du même avis. Les précisions avec Claire Fage. Par une phrase laconique, 6 secondes, Emmanuel Macron a pour la première fois reconnu officiellement la responsabilité de la France dans les désordres qui agitent la Libye et une partie de l'Afrique depuis 10 ans. Les chefs d'État du Sahel se plaignent régulièrement des conséquences de l'intervention des Occidentaux contre Muammar Kadhafi en 2011. Sa chute les a non seulement privés de la manne financière de Tripoli, mais a dispersé des combattants en armes dans toute la région et provoqué l'arrivée massive de mercenaires de toute nationalité, comme le dénonçait encore Idriss Déby, le président tchadien, au micro de RFI l'an dernier. Certains acteurs de la coalition de l'époque avaient déjà fait leur mea culpa. L'ex-président américain Barack Obama jugeait même que l'intervention en Libye, à l'appel de Nicolas Sarkozy, était sa plus grande erreur. Selon l'analyste Antoine Glaser, Emmanuel Macron réalise cet aveu d'une culpabilité française moins pour souligner la responsabilité de son prédécesseur que pour tenter de reprendre pied en Libye, alors que la Turquie, la Russie et l'Italie. Merci beaucoup. Histoire an bɛ fɛ ka min fɔ Maliɲɛnw k'a faamuya. Libi ko in daminɛna ka dɔn ko bɛɛ ye kuma caman fɔ Amadu Tumani Ture y'a to ka dɔn ko sɔrɔlaw donna. Mais si Faransi yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ka Macron ma k'a fɔ ko olu yɛrɛ de nɔ b'a la. Ça veut dire Libi cili ka dɔn ko Libi y'a fɔ président Muammar Kadhafi y'a fɔ o don ko ni ale bɔra yen ka dɔn ko Afrique na ka kɛ tasuma ye ka dɔn ko gɛlɛya bɛ k'a o don a ma labɛn ka dɔn ko Libi cira. Maa min sigira maa caman sigila k'a fɔ Togo ka dɔn ko aw ka cɛ ka dɔn ko a kɛra cogo cogo Amadu Tumani Ture ma se ka bɔ désarmé a donna. Y'o de fɔ n ko Ala a tɛ ji to ninnu na. Donc ne maa min ne bɛ fɛ ka dɔn ka tiɲɛ fɔ ne bɛ fɛ ka labɛn o ye nin. Donc kuma tɔ man jan. Awɔ question fila bɛ yen an b'a fɔ k'a kun cɛ n'o ye n'o Togo ne b'a fɛ ka min dɔn sisan a b'a fɛ i ka min ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que a kɛra ne ɲɛna o kun b'a kɛnɛ o kan fana. Cabral Sali Musa Tarawele a bɛ jigin don ɲuman a bɛ minɛ don min na. Jɔnw de taara a nɔfɛ k'a latigɛ ka na n'a ye a nana cogo di ka na n'a ye. Cabral o ye sɔrɔdaw de bɔ yan o ye militaires de bɔ ka na ka taa. Na ka Musa de a minɛ don Musa minɛlen Musa minɛlen ka na baara de kɛra au niveau du camp militaire. Parce que lui c'était l'un des camps du président Musa Traoré.
Amadou Toumane Touré la ka mɔgɔw o de yɛlɛla jɔn Amadou Toumane Touré donc ani commando caman b'a la donc dɔw yɛrɛ tanyana donc Berewusu mɔgɔw o de yɛlɛla n'an ko Demba ni fɛnw kun b'a la non donc ça veut dire e bɛ fɛn min ɲagami la olu de Demba ninnu taara lettre fɔlɔ de di Musa ma Kuluba o mɔgɔ 10 ani kɔ ba mɔgɔ caman b'a olu de taara lettre di nka mais lettre in di yɔrɔ ma taa o siranna parce que o hakili la dɔn o tilalen ka lettre di nka dɔn fɔ Demba di ka to k'an ka teliya k'an ka taa parce que ko cɛ in ka dɔn k'an ma ɲi donc o y'o teliya ka don mobili kɔnɔ ka ka jigin ka jigin joona ko ka jigin ka taa maintenant o kɛra avant maintenant le 22 maintenant situation ninnu nalen ka gérer ka se ka taa fɔ coup d'état yɔrɔ la Amadou Toumane Touré la ka mɔgɔ de yɛlɛla parce que kɛlɛkɛ position ninnu a tɛ a fanga ko n'ale taara ko n'ale seginna c'est ça n'a ma segin ka dɔn ko a banna mais aussi ce qu'il fallait se dire Berewusu mɔgɔw de bɛ aussi k'a da ye donc Brice o taalen ka taa o ye Brice ye nka Brice ko k'a so kɔnɔna donc Musa ta Amadou Toumane Touré taara ka taa jɔ a ye gardien fɔ a ye min fɔ n ye a ye gardien kɛ k'a fɔ le président tout ce qui s'est passé à Bamako nous voulons vous mettre dans un lieu sûr parce que situation bɛ évoluer la cogo min na an tɛ se ka continuer Musa ko il se remet en jeu a wulila ka taa donc k'a tugu a kɔ o y'a sɔrɔ ka taa donc dɔw yɛrɛ tun bɛ réunion na dɔw wulila ka taa filatu kɔnɔ ka to yɛrɛ dogo an tun olu tɔgɔ fɔ parce que o denw bɛ balo la bi nka donc gɛlɛyalen don cogoya dɔ la donc o y'olu koro ka ko kɔnɔna na donc ka Musa minɛ ka Mariam minɛ ka sɔrɔ ka na n'o ye ka taa donc ka taa o ni berew fɛngɛ la kan o don ka donc l'autre là Bébel b'a donc o nalen ka donc Bébel ka donc Amadou nalen ka Bébel sigi Bébel de tun o garde la ka sigi Amadou Toumane Touré ka bureau la donc a bɔra ka taa ci la ka na Bébel yɛrɛ ka donc a yɛrɛ bɔra k'a ka marifa yɛrɛ to yen donc mais Musa ma ka marifa la o nalen ka donc maintenant o sigila ka kuma ka fana donc a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kafuna ninnu ka fɔ yen ka bon aw y'anw bila ci min na anw tilala Musa filɛ nin ka donc qu'est-ce que nous pouvons faire mais o jigintɔ la donc il est important k'a fɔ yen o sela sécurité d'État yɔrɔ la armée de l'air yɛrɛ a fɔra ko ka fara ka don ministre ninnu ko ka fara ka don o ma sɔn ka fara ka don o continuer na ka to ci kɛ o mobili kan terikɛw la effectivement mobili dɔw ka donc pinɛ yɛrɛ ci la ka taa bolila ka fɔ ka taa don ka donc fɛngɛ kɔnɔna na parce que Musa Amadou ka hakɛ nana ne n'ale ye min sɔrɔ k'a fɔ o don n'o tun donna n'a ye ka donc fɛn wɛrɛ tun bɛ kɛ donc maintenant o taara n'a ye ka taa o sigi ka kuma ka dɔn a ko ka fana na ka taa a ye bila baara na a filɛ ne la ka fana ye fɛn k'i ka dɔn ka dɔn ko non k'i tɛ se ka taa ten dɛ k'i bɛ continuer k'a discuter on verra ka dɔn ko demain c'est que ça va donner o dugusajɛ de ka taa o wele o wulila ka taa poste de travail la baara tɔw ka kɛ ka dɔn comme ça i y'a ye fo ka taa kafuna sa a ye bonya to ale kafuna cɛ ka taa fo ka taa a bɔ n ka taa ko la donc maintenant en gros ka dɔn a ye information min di ne ma kuma kɔnɔna na o ye de ye n'o tɔgɔ bɔra kuncɛ la Cabral a sara tiɲɛ don Ala ka hinɛ silamɛsu bɛɛ la martyr fɛn fɛn sara an bɛ dugawu bɛɛ lajɛlen mais banabaatɔ caman bi yan olu ka kaw bɛ cogo di an y'a ye k'a fɔ fana Cabral a su a bɛ yɔrɔ jumɛn an y'a mɛn a bɛ Gawo so kɔni taara Gawo mais a su donna yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ yan minnu b'a dɔn mais munna Cabral su tɛ di a somɔgɔw ma u b'a fɛngɛ a gɛlɛyara parce que le problème c'est que n'i ye jateminɛ kɛ a fɔra ko saya kɛlen ka donc après nin bɛɛ la an ye mankan wuli an ko Amadou Toumane Touré ma ka donc a su kunna yɔrɔ min Amadou Toumane Touré mɔgɔ dɔ tun bɛ yen ka y'o tɔgɔ fɔ ka taa o tigi de taara ka taa yɔrɔ dɔ yira o su donna yen mais o dun o y'a fɔ anw ye ka donc hakili fɛn ka taa ɲini cogo la k'a fɔ ko donc ko kabini dɔ taga la avion wulila ka taa vers 1h du matin o avion taara nord donc est ce que su matin aujourd'hui an ti kɛ Ala ye k'a dɔn parce que fɛn caman kɛra c'est comme donc PSP mɔgɔ dɔw salen ɲɔgɔn na kungo kɔnɔ ka t'o su don yɔrɔ dɔw la ale bɛ mɔgɔ ti dɔw su yɔrɔ dɔw la donc militaire min taara su don olu de b'a dɔn olu dɔw yɛrɛ ka taa donc o sara ka taa kɔnte donc aujourd'hui ça pose problème mais ne yɛrɛ mana n'a bɛ yan conscience a ma deli ka bila n kun na tile kelen ka sɔrɔ Cabral su donna ka na n b'a dɔn k'a fɔ Cabral su donna ka donc c'est à l'extérieur ça veut dire Mali kɔ kan ka donc vers le nord Musa Traoré bɛ cogo min na donc n hakili a y'a su ye ayiwa ninnu togo baro kun tɛ la a bɛ question dɔ ci ne fana ko Banaba oui n y'a fɔ ko lycée de Kulukoro mais ma précision de dire effectivement j'ai pas de lycée franco-arabe de Banaba donc o don parce que sinon c'est pareil donc merci beaucoup parce que je le mets là maintenant on bɛ fo ka Banaba kaw bɛ fo ka mɔgɔw
question bɛ n'an bɛ banaba fɔ an bɛ banaba jelikɛba komi question kelen min bɛ yan minute joli tora minute 9 ɲɔgɔn t'o la an tɛ se ka chance di mɔgɔ kelen ma ni garisigɛ b'a la ka taga ka weleli kɛ ka question donc i bɛ nin yɛrɛ fɔ an bɛ kala sa ni tigi ko ko a b'i fo kosɛbɛ vraiment k'i kanuba fana y'ale ye ko mais ko a b'a fɛ k'a dɔn k'i ye fɛn bɛɛ fɔ ko tiɲɛ don ko vraiment ko a sɔnnen de ye kosɛbɛ quoi ko mais ko i ma i ye jɛba dɔ tɔgɔ fɔ n'o ye Muntaka Tali ye ko mais k'i ma Umaru Mariko tɔgɔ fɔ fɛnkɛ ninnu na quoi ko mais Umaru fɔ dɛ Umaru tɛ kɛlɛ kɛ ko i y'o fɔ o fɔra min na ale tun b'a fɔ n'aw ni Umaru de kɛlɛ kɛ Umaru Mariko donc ale b'a fɔ ko nin ko mun bɛ ni Umaru Mariko non foyi tɛ kuma yɛrɛ don et puis a muso ma dama a ne yɛrɛ kɔtɔn tɛra dama kɔrɔtɔn tɛra n'i y'a fɔ a y'a dama ne balimamuso de b'a an b'a wele Aja donc ne balimamuso ko dɔ bɛ ne an mɔgɔ kelen ka na question ɲininkali kɛ allo mɔgɔ bɛ yen wa awɔ a tigi don allo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi i tɔgɔ ni jamu i b'a wele da ka bɔ min Keyita ka bɔ Banamba Nutogo awɔ i ka dɔn a bɛ lamɛn awɔ i dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan dɔɔnin retour la allo oui an bɛ lamɛn na vas-y n'aw bɛ dugawu ɲini fɛ ka dugawu k'i ye ami anw ye Banamakaw ye an b'a fɛ k'i ka parti sigi an fɛ yan i ye halala ye o de ka di Banamakaw ye danbe ka di anw ye merci beaucoup an ka kɔɲɔw bɛ yen araba ala sɔnna i ka parti a ka d'an ye i ka maa ɲini ka sigi i ka tɔn sigi Banama ye élection nata in na an b'a ɲini ala k'an n'i dɛmɛ maa ma n'i k'i bɛ Mali fɛ tiɲɛ de kan ala k'i dɛmɛ i ka Mali dɛmɛ n bɛna question kelen posé kunna ninnu b'a ɲini fɛ k'an jaabi a la problème foyi t'a la e bɛ tiɲɛ fɔ Faransi ko in na ne ko maa tɔ minnu tɛ yen minnu u bɛ siran de ka kuma Faransi ko in na kɔrɔfɔ ko in na retour de sɔn ka dɔgɔ retour sɔn ka dɔgɔ oui vas-y e bɛ kuma Faransi kan ka kuma kɔrɔfɔla in kan donc ne ko opposant tɔ ninnu datu kura ka kuma de ya wali u bɛ siran de ka kuma a la wa soit n'u kumana u tɛna kɛ président ye de ya wali u bɛ siran u kana taa Faransi de ya n b'a fɛ i ka n jaabi segin a question kan e bɛ segin question kan quoi ne ko n'u bɛɛ kelen de bɛ kuma Faransi ko la ani kɔrɔnfɛ ko in kan ne ko dɔw bɛ yen u bɛ siran de ka kuma Faransi ko in kan wa pour que u bɛ siran de u kana taa u ka Faransi kana tigɛ u la de ya wali n'u kumana Faransi kan voilà i y'a faamu ouais n bɛ fɛ ka min f'i ye n ka Faransi ko nin ye choix ko de ye parce que min don a ma nɔgɔn bɛɛ ka kuma Faransi kan parce que n y'o de fɔ ka tɛmɛ Faransi ko n'a daminɛna ka dɔgɔ bɛɛ bɛ wuli mais une chose est sûre maintenant qu'on fait ou pas Faransi ye problème ye n y'a fɔ maliyɛnw ye ka dɔn a kɛra cogo cogo an ka compter an yɛrɛ kan an kana compter Faransi kan bon bɛɛ n'i ka hakilina don il y a des gens fɛn caman bɛ kɛ ka dɔn ko Faransi olu de b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc dɔw bɛ yen ka taa n'o ye Faransi critique o tɛna visa sɔrɔ dɔw bɛ yen n'o ye Faransi critique ka dɔn o bɛ kan ka min ɲini ka taa o t'a sɔrɔ Salifu ye fɛn fitinin fɔ Faransi kan ka taa o ye Salifu kan ka dɔn a b'a tigɛ yan a ma kɛ yan k'a fɔ a kana finance donc o caman sɔrɔlen b'o de ɲɛ mais comme anw sɔrɔlen t'o ɲɛ an ka avoir ten ka dɔn ko Faransi et donc o tɛ se ka foyi kɛ anw na an b'an hakilila ta de fɔ les gens sont libres mais min don ka dɔn aujourd'hui ne bɛ fɛ an ka compter anw yɛrɛ kan an kana compter mɔgɔ tɔw kan. ayiwa n'o tɔgɔ dɔ ta miniti 5 ye an ka mɔgɔ kelen ta n'a da to ye an bɛ mɔgɔ kelen wɛrɛ ta tuguni kelen ta question kelen aw ye dɔ bɛ yen wa ni dɔ tɛ yen 20 29 74 78 dɔ bɛ don sisan 20 29 74 78 ni question b'a tigi bolo a b'a yɛrɛ ka question kelen fɔ an b'a kuncɛ n'o ye ni maa min b'a fɛ ka don o bɛ se ka don rapidement 20 ko dɔ b'an kɔ oui allo salamu aleykum waaleykum salam kumakan kɔrɔta ok kɔni baasi t'aw la an bɛ ala ka bila la en fait ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ fɛ mais est ce que an tɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ni Faransi ani maa wɛrɛw ye pour que an ka se ka Mali ko ni ɲɛ sɔrɔ avec plus de sérénité c'est-à-dire que bon c'est une question d'intérêt an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ intérêt ko de don Français ka intérêt b'an bolo la bon anw yɛrɛ ka ɲɛmaw olu yɛrɛ ka intérêt fana ni en dessous o b'a la bon jamana minnu fana bɛ an kɛrɛfɛ o bɛɛ ka intérêt b'a la parce que kuma
n'a pas me comment mais les attaques comment point il y a un diagnostic mais il n'y a pas de solution. Nous Togo aujourd'hui c'est un expert. Allez réviser la solution John Clegg m'a réalisé ça vraiment engagé la solution sur. Je suis d'accord avec toi. Effectivement, France bien dans c'est pour des intérêts qu'elle n'a pas c'est anti-alliance anti-sémite. Dans son fait bien intérêt. Maintenant, Mami Famata offshore les catalogues. Ni au bénin non fait donc à aujourd'hui la France n'a plus de ressources. La France est le pays le plus endetté du monde. Mais au Bénin, on devait carrer la carte, intégrer la clé au monde, ou à taxer la carte à ma pour c'est capable. Ni au jet, on devait tout en fait. Nous devons y aller à disposition de la carte par au boulot, faire des codes au maintenant, en descendant le rapport, il faut qu'on a signé comme il y a de façon concrète, donnant, au même dit, on même nous sommes on a signé mais allégué, pour qu'à ce qu'on a intérêt au défense. Parce que les pays n'ont que des intérêts et n'ont pas d'amis. Et donc, amitié, il ne faut pas que mon donné qu'à sur le Canada, qu'à débat, qu'à sécuriser Mali Tola, français fait, la son donc français aussi donc avec intérêt des Nina. Donc il est important au-delà où la société au Bénin est fallait jouer. On veut faire que Minké Mali là donc avec un second parce que Djamana fla de son aux dispositions comme la Côte d'Ivoire, le Sénégal, il y a le développement. Mais aujourd'hui, on veut faire donc on a développé et on veut faire la paraconomie. Il faut que on a série de tête à tête, on a les gars qui même c'est là où il n'est qu'à hotline, où il n'est qu'à y jouer. Parce que à cara choco on a peut faut pas jouer parce que va do même maman va tout makolo on veut Mali donc à teme onka on veut Mali étudiant donc à teme onka oui ni que Mali la doro be sombi na te sombi ma flo be sombi na te sombi ma marka be sombi na ngata sombi oui étudiant ka onka on va on donc à teme onka et on veut mi que c'est Mali tout makolo les 1200 et quelques kilomètres carrés ça nous bioro mais ji bioro mais possible bioro na fait mo bioro mais carte la ya beke kapla carte géologique bo yere bo maintenant ko ngata donc o ma para ke ngata ata do o yere ta ko do ma me be ngata donc bakas ngata donc ta do même bi ke segu même bi segu ta do même bi ke masina parce que mo hakla ko yande tay ka so tati ma blo mala malien be kele du bakolo ça appartient à tout le monde les maliens n'ont pas cherché à savoir même ba ma blo là donc il est nek donc ça devient très compliqué donc pour moi ngata donc en opposition de là il est important il y a fatomi en la situation moi je suis d'accord avec toi donnant en cas discussion pour que la solution soit donc franchement parce que oui merci beaucoup donc oui ça m'a fait faire donc c'est fait quand faut quand merci Alou Badara Samaki quand on a question qu'il a posé mais comme voici c'est la voiture on va faire mon gouvernement là pour bita bané ni avec le ça bela de l'eau bela de l'eau wala mondo on va faire alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله كان جمعنا بس يا ربي الله كان جميعا خير كان ده آمين ساكل الله يا ربي أنا بتابع بلي يا ربي الله وجمع وجه آمين وجه كان كسر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته